Ne mɔmuso dɔ de bɛ yen n tɛna a tɔgɔ fɔ aw ye dɛ sinon aw bɛ to k'a ta a kɔ n'ale y'a sigi tele kɔrɔ film filɛ la i bɔ ko ɲɛ dɛ ale yɛrɛ bɛ juguya ni tele kɔnɔ mɔgɔw ye cɛ karisa i jo t'a la sa i bagara karisa ma karisa e de ma dakɔrɔbɔ e de bagara ma a bɛ to olu fɔli dɔrɔn de la ale kɔnɔ ko fɛn min bɛ ka kɛ k'olu bɛɛ ye tiɲɛ de o la mɔgɔ min bɛ waleyaw kɛ ko dɔw ɲɛfɔli kɔnɔ i n'a fɔ jajulu n'o ye filimuw ye mɔgɔ min bɛna bɔ ka waleya dɔw ɲɛ yira mɔgɔw la n'a bɛ f'u ma tubabukan na ko acteur acteur bɛ fɔ cogo di an ka Manden forobakan na an ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ ko jajulu min bɛ bɔ n'o ye filimuw ye a bɛ ko damadɔ de kɛ a fɔlɔ ye ka kunnafoni dɔ an tɛ fɛn min kalama k'o dɔ ɲɛfɔ an ye walima ko dɔw bɛ ka kɛ an ka sigida kɔnɔ n'o y'an ka société kɔnɔla ye k'o ko ninnu ka olu yira an na k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ nin cogoyaw de la walima ka mɔgɔw la yɛlɛ k'u la ɲɛnajɛ jajulu ninnu kun de y'o ye o la mɔgɔ min bɛ o waleya ninnu kɛ n'a bɛ f'o ma ko acteurs o bɛ fɔ cogo di an ka kan na a bɛ fɔ acteurs de ma mɔgɔ min bɛ u yɛrɛ bila mɔgɔ dɔ nɔ la k'a ka ko kɛtaw k'olu waleyaw k'olu yira a bɛ fɔ o de ma an ka kan na ko ŋara ŋara ye jɔnw ye mɔgɔ min ka kusan waleyaw yirali la mɔgɔ la tuma dɔ la dɔ bɛna fɔ k'a fɔ ko jeliw de bɛ wele ko ŋara n'a fɔra ko jeli ŋara o ye mɔgɔ min ni a kusan jeliya kow ɲɛ yirali la mɔgɔw la a kusan jeliya kow labɔli la o la mɔgɔ min fana bɛ yen n'a ka kusan mɔgɔw ka kow ɲɔgɔnnaw yirali la mɔgɔw la a bɛ fɔ olu de ma ko ŋara n'o ye acteur ye o la mɔgɔ min bɛ jajuluko kalama kosɛbɛ olu b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ tɛ ta k'a kɛ jajulu ninnu kɔnɔ mɔgɔw ladegelila ye fo a ka kɛ mɔgɔ de ye min ka kusan o ko ninnu na ni nin diyar'i ye a kanu i k'a lajɛnsɛn i k'i mafulu o la bi ta tɛmɛnen kɔfɛ acteur de bɛ wele an ka kan na ko ŋara o la n ka foli b'i ye